Balma ani nyamma ni an ka video tourner ale na yirali kɛ aw la cogoya min na bɛ se ka lenali ci aw limanaw ma u ka se k'a sigi u ka telefɔni na. Aw limana minnu tɛ lenali sanfɛ fɔlɔ n'a bɛ fɛ ka lenali ci u ma u ka se k'a sigi u ka telefɔni na kɛcogoya fila de b'aw bolo lenali kan. A fɔlɔ nin tomi min filɛ yan nɔ sanfɛ n'an k'a ma ko hamburger bouton aw bɛ se ka taga o yɔrɔ la walasa ka se ka lenali ci aw limanaw ma. Walima filanan aw limanaw ka nɛgɛjuru sira tomi min filɛ yan nɔ n'an k'a ma ko contact bouton aw bɛ se k'o fana digi ka taga lenali ci aw limanaw ma o yɔrɔ la. Ni aw bɛ fɛ ka kɛ ni hamburger yɔrɔ de ye aw bɛ na ka na sanfɛla la yan nɔ ka na hamburger bouton digi. O kɛlen kɔ tomi min filɛ nin yɔrɔ la n'a sɛbɛnnen b'a a ɲɛ ma ko invitez vos amis aw bɛ na ka na o tomi digi. A kɛlen kɔ k'o bouton digi lisi dɔ bɛ na yira aw la min ni nin lisi in bɔlen don. O la aw b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ aw bɛ fɛ ka lenali ci aw limana min ma n'o tɔgɔ bɛ o lisi in na. N'a y'a sɔrɔ aw ɲɛ bɛ aw limana o tɔgɔ la lisi in sanfɛ aw bɛ na ka na aw tɛgɛ digi aw limana o tɔgɔ kan. N'a y'a sɔrɔ la ko aw ɲɛ t'a tigi tɔgɔ la aw bɛ se ka jigin ka na dugumala la yan nɔ. Aw bɛ n'a lajɛ n'a tigi bɛ réseau social min kan aw bɛ na aw tɛgɛ digi o réseau social bouton kan walasa ka se k'a tigi ɲini o réseau social sanfɛ. Walima aw bɛ se k'a ci u ma fana ni aw ka telefɔni yɛrɛ bataki ciyɔrɔ ye n'an k'o ma ko SMS o fana bɛ sɔrɔ dugumala la yan nɔ. Walasa k'o kɛ aw bɛ na ka na aw ka SMS bouton digi. Hamburger ta tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n'aw bɛ fɛ k'a kɛ ni aw limanaw ka nɛgɛjuru sira bouton yɔrɔ de ye aw bɛ se ka na sanfɛla la yan nɔ ka na nɛgɛjuru sira bouton digi n'o ye contact ye. N'a y'o digi aw bɛ fɛ ka lenali ci aw limana min ma aw bɛ na ka na o tɔgɔ ɲini. O la ni aw y'a tɔgɔ ye nin tomi min filɛ yan nɔ o bɛ bɔ a tigi tɔgɔ ɲɛ ma aw b'o digi walasa aw ka se ka lenali ci a tigi ma. Aw kɛlen kɔ k'o digi a tɔ bɛ kɛ i n'a fɔ hamburger bouton yɔrɔ la an y'a kɛ cogo min na a n'o bɛɛ ye kelen. Nka fɛnnin dɔ farala nin yɔrɔ ta kan min ma fara hamburger yɔrɔ ta kan o ye de k'a fɔ ni aw bɛ fɛ k'a ci aw ka nɛgɛjuru sira bataki yɔrɔ yɛrɛ fɛ n'an k'o ma ko SMS o la lenali b'a tigi ka numéro don a yɛrɛ ma directement aw ye. O de ye danfara ye a yɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ a tɔw bɛɛ ye kelen. Ayiwa n'aw ye nin bɛɛ kɛ ni aw tilala tomi min bɛ aw ka telefɔni na n'o bɛ bataki ci aw bɛ se k'o digi walasa ka se ka lenali ci a tigi ma. N'a y'o kɛ o ye baara bɛɛ bannen. Ayiwa n hakili la a ye faamuya sɔrɔ nin na halisa video kuraw bɛ ka dilan minnu bɛna lenali labaarali ko ɲuman fɛsɛfɛsɛ aw ye.